ne tɔgɔ Cheikh Oumar Keita, ne ye ka club coordinateur ye Mali kɔnɔna na. Bon an ye coupe min da bi comme nin t'an coupe dako fɔlɔ ye mais kati ta in an y'a laɲini nin waati la ka fara ɲɔgɔn kan ɲini mɔgɔw fɛ parce que an b'a dɔn fara ɲɔgɔn kan a farikolo ɲɛnajɛ ta de ka teli. Donc o la an ye balontan ta k'a fɔ k'an bɛ balontan organiser pour que an bɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka an ka transition jukɔrɔma dundun ka Mali bɛ dakun min na bi bi in na pour que Mali ka se ka lafiya sɔrɔ n'a fara ɲɔgɔn kan ye ka bɛn ani kelenya sabati balontan in fɛ ka nisɔndiya k'a kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye. Wulikajɔ an ma deli ka sigi depuis 2013 an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye Amadou Aya Sanogo ye an dara la de ka sɔn a ye ka sɔn a ka kunfilɛ n'a ye a ka Mali kanu min b'a la ani jamana farafinna yɛrɛ kanu min b'a la ani armée kanu min b'a la k'a laɲini ka tugu a kɔ k'a ka hakilinaw défend. Donc comme an y'a daminɛ depuis 2013 bi ɲinan an bɛ ɲinan 2022 la donc ça veut dire que anw ye baara min daminɛ an tɛ fɛ k'a bila waati t'a la puisque an bɛ Mali de kɔ an bɛ Mali de ka taa ɲɛ kɔ. Donc n'an bɔra balontan in kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma an bɛna o fɛn wɛrɛw boloda don nataw la donc an bɛna b'olu fana kalama quoi ni Ala sɔnna ma. N jɛɲɔgɔn fo Mali kɔnɔ yan fɔ Mali kɔ kan n'o ye club des amis ani association ye ani mɔgɔ ko k'u bɛ Aya fɛ an bɛ sɔrɔsiw fo kosɛbɛ ani sɔrɔsi musow précisément sɔrɔsi musow vraiment an ye sɔrɔsi musow ka cɛsiri ye bi kɛnɛ kan donc o la an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an ma maliyɛn bɔ maliyɛn na an bɛ bɛɛ de wele bɛɛ ka se k'i fara ɲɔgɔn kan parce que Aya ye sababu de ye anw bolo maintenant an k'an fara ɲɔgɔn kan rapidement ka se ka kɛ kelen ye ka Mali k'a bɔ bolo la k'a bɔ juguw bolo k'a bɔ gɛlɛya la ka se ka Mali kɛ jamana ye jamana min bɛ jamana développélen bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ États-Unis i n'a fɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ farafinna jamana o jamana bɛ yen n'u yiriwalen don Mali fana ka yiriwa ka s'u ka hakɛ la o tɛ kɛ n'an bɛ sécurité min an bɛ sécurité min kɛlɛ la bi bi in na n'an ma tila sécurité la ka dun ka fa sabati olu tɛ kɛ f'an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc an bɛ bɛn ani bolo di ɲɔgɔn ma de ɲini maliyɛnw fɛ an ka kɛ kelen ye k'an ka transition jukɔrɔma don k'an ka sɔrɔsiw jukɔrɔma don ka Mali bɔ bolo la. Ka bonya kɔnɔna la maire chargé des états civils aw ka bonya kɔnɔna la kati musow ka bonya kɔnɔna la kati denmisɛnninw ka bonya kɔnɔna la an ka farikolo ɲɛnajɛlaw ka bonya kɔnɔna la an ka dugutigiw ni conseils ka bonya kɔnɔna la ne Cɛkura Kɔnɛ ne bɛna kuma ta nisɔndiyalen sewalen don bi an filɛ kɛnɛ min kan nin n'o ye Amadou Aya Sanogo ka kɛnɛ Ala k'a kɛ kɛnɛ kunnandi ye Ala k'a kɛ sini kɛnɛya ye Amadou Aya Sanogo e kɛra an katikaw fɛ e kɛra katika yɛrɛ ye bi an burankɛ ye bi dɛ Monsieur le maire filɛ ka fɛn fɛn f'i ye nin i k'i hakili to a la i k'i jija a fɛ an kasibatɔ sere ma 2012 n ko an ka cimetière filɛ nin ye n ko kogo t'a la kogo ma kɛ k'a lamini i jɔra an bolo i jɔra an ye Ala barika la cimetière clôturé la bi an b'i fo o dan tɛ foli min na a ɲini fɛ an seri ma tuguni ko an ka balontan kɛnɛ min filɛ nin ye ko a ma clôturé ka ɲa i y'i seko damayɔrɔ kɛ bi bi in na clôture filɛ a ɲalen don bɛɛ ɲɛ b'o la an b'i fo o fɛnɛ la an seri ma ko denmisɛnninw kan ka taa monter première division na club fɛn fɛn tun bɛ Kati yan Amadou Aya Sanogo i ye 300 000 di club bɛɛ ma an b'i fo la dan tɛ foli min na bi bi in na e de filɛ an bolokɔrɔ yan an jigi b'i kan an jigi bɛ i ni nɔfɛ jama kan club min filɛ k'i soutenir nin i k'i janto club in na club min filɛ k'i soutenir nin club a y'a timinanja a y'a ka laɲini ye min ye Ala k'a sabati an bolo n tɛna kuma janya bilen dɔ kɛra n b'i fo dan tɛ foli la a fɛn fɛn se an yɛrɛ se an ka foli b'aw bɛɛ ye an ɲuman nana Ala ka bɛɛ ɲuman segin so Ala ka jamana kolosuma vive la transition vive l'armée malienne vive le Mali vive Kati vive les autorités de Kati vive la jeunesse de Kati vive les femmes de Kati hakɛto bɛ kuma